محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي لليطهر المصطفى من منظر أطهر المنظر يزداد شوقي كلما أيان تراكبا يا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو اسمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. وبعد أيها الإخوة المسلمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله عبادتنا وجمع نشاطاتنا الدينية وجعلنا من أهل الجنة. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم. سيدنا مهرمانديو أم تغنيني ستك على فيك أبو شيطان تورم أما زيزين دينا ولا دا سنمينا ni setigi ala toko barkayi kanyina Allah subhanahu wa ta'ala fe sedda kene be masamini ala ka faranga ni mbaraina ala ka kaka ala ya kama ala ka do ani shaytan ce shaytan kana ni yoro soro ni mbaraina Allah waliyu dhalika wal qadru alayhi ala fama yutigi wa ala fama bi seola azizile ko ni setigi ala toko yi ami dugo ke karamo ko nyuma ye ashar al hakim muhammad al mustafa sallallahu alaihi wasallam angu ngi nyanama ya rabbi ala kanye ala rabbama akra hera belajele sababu ye li hadhihi al umma al akhira nimman labayni asrab ala fama de ka ala fama deli kishene ma tama be ala ka allah subhanahu wa ta'ala fa ala ko kangara mo ko ka dayarola nay dugo kangara mo ko nyuma yoro ami dugo ka kala nim follow ye السابقون الأولون إلى نور الإسلام غنا من يكوني كتا سلامي نورما الكربا يبا تشما أنا مسما من يايي نو نيه كسي كلمنيا لا كدين من أبولو كدم نو ني أنو كان فولي فعلى الصنا سينافر على فم الديلي كشيني ما تما على على كوكي أو كلا نسانما نونغا وكرا هري الكرمان دي بما yan karamɔgɔ dɛmɛ silamɛya jiri turuli la alakaramande bɛɛ lajɛlen kun donna a suma na a bɛ wajibiya seydina muhamadu tɔ bɛɛ kan an k'o bonyamasegin kɛ alakira ka sahabaw ye alakaramande maa fusamandi fɔlɔw don an ka maa ɲɛma fɔlɔw don o de la ala ka arisalatigi saraka yira la a ko an kana miiri u la fiyewu f'a ka sɔrɔ an bɛ ɲumanden ɲɛsin u ma an dusukun na wa an kana u kofɔ u tɔgɔ barika ma u ka baro barikalen kɛ n'an dala ne ye illa bi ahsani dhikri fa kasra mina nyuma fo wala mi alfama deli kishina ma chama be ala fe ala ko ke seda mo hudi nyan sana mawka kasay ka dugo kere kere alkaraba sallallahu alaihi wasallam sudung sana mawni serfi chama ana musoma serfi fi mana jema serfi foloma ani allabama aslamiya shari'u bela jere wele dakurnya kele ko ahlu baiti rasulillahi alkara soma sana maw fangate mashila ka faraka bonyona wala mi ñini nedo o de islamé ka kufe ka alakara ka nyuma sara uye ka senna mo ko haroma kolashi asuma sanmo na atale ko mbe ala fama dele kishina ma chama be ala fa ala ko ke alakara sodunga sanmo nga o ko fa ambi al salamu fo ni islamé fo ni barkale kanga
garbu dugo nyeshi arsalama forba jama kuluma kan jigi cenye ambalma arsalama la kuban zama dugo la ni mbarayna arsalama amma ko baka dugo la shu anitle sogoma an wula jango ni mbaranya aka ben sababa ma kata ani fotala wala o dugo nyeshi ne ko arsalama forba jama kuluma kan jigi nye alkaraba aywa mande sanmo na kuban sama ni dugo ye o kofe ami siki ndeyele ni dugo kerekere lewnye dugo muno anjigi kany alala ko ala fama bi songa mine anyeruma anambal ma arsalama bele jele ka se kam mine ni siki ro barkale ma no ni tele barkale ni ka mine asababu nyuma ma amba anangara moko mal amirul mu'minin na majlis al islami nyama ba ashaq satan wadan haydara anaka kalandimu muno ngara ni tele sanuma sababu ye alkramande ya me ala deli ya rabbi ala kanu sara kayra la ala ka barka do anula ni tele van ala ka barka do ala kan tele to man sharan lil islamiyya ko foli yoroye ila an yariha allah la arada wa man alayha fa ala ka tadu ma hulade be meleke an dugma ko sigibaw allah wali zalika wal qadru alayhi ala fama bisula wa ala fama otigi assalamu alaikum usikum wa iyaya wasiyat al awwalin wal akhirin assalamu mballa di nyera kun ladile ko folomani labama ladi chokola wa hiya taqullaha fima amar wa antahu amma anhu naha wa zajar assalamu alakramandemu mba fa aitu anga ja anga sir ala famanye allah subhanahu wa ta'ala ko anga minge aitu anga zeko ke akelila allah subhanahu wa ta'ala ko anga feminto aitu anga zeko ke atolila bedalika nanalu sa'adatu ad-daraini sufla kuna jabi sorani ode kabru konna lafiya bi sorono de alkama jodo kuna wolo bi soroni o de ay to nga njando anyer la jin horron harala jin daru ubur la daru qarar aslamu mobi teme ya ne matito ya imami yemiri ibokolo lay bay nganaw tara kira kam son kira tan sabana bi ba kam ne ba mu ganna ne ngana be tara jin rek korola jin sengana jin tiena jin kasa ko yara nala hakil di mami may bi yere de nyini angano kera mami nga dugu je wati na kere nyana ko adamina na sisa nyeyi malasa ala deli ala kaka ala ya kama ala kambla sira nyuma nga ngana ta sira nyuma ala ko jira ana wala ayto nga hakil toni manununa sedna muhudi formani labama ladi ni ala nya sira nyayi here bebe ala nya sira nya de la bolo shina chawcha mani duk makole nga kaye kodla bolo shina muso mani duk makole nga kaye kodla ala en sere jon dama do la gayru fengora tebli munu nyak aywa amina ala fama ka dabadama allah subhanahu wa ta'ala sana ulula ala dona ukallama lamana nu bolo dona femina ala bola nu se dona femina ala bola nu dala dugo dona mina ala bola wa ode siratul mustaqim ya salamaka ni nyashimima amina tuko nyuma ala kono ko yambele jalema wa alamu waffaqani allah wa iyyakum as-sawaba fi jami'i ma naqulu wa naf'alu sedam hulmandemu no man bela temena ba fa ka dombe ala fama deli ala kanen aw be sababa ma keta an fotala annani bi idhn al khaliq subhanahu wa ta'ala adenga anabal maka garbuke jalasto okhara fawqa al minbar al faqih al maliki siti ala ka jien kono ala fama ka yamaru kono garbuke sigira kokora minbar al faqih maliki 120 sigi kema saba an sigi bi woron flanana والكلام فيها إن شاء المولى جل شأنه ولدى من الدين سكينة نجرى ستك عليه على الفقه المالكي أبنا الدين مالك من أنسك الدين فامويا ديكا برسابو عمك بما السلام منوني فرفنا تلبيا فان سلامو نندوك ما كولين السلامية اللسلية مالك من أنسك فقهي نيافا يمبي سيغاكا سلامية بورا جزيرة عربولا kana ninguyinga ya annana ya ni kalamlo ni aywa famiya bele sabade aqida ash'ariyya ala kalibadiya donin bi wele ko al-imam abul hasan al-ash'ari ka ala kalibadiya doni ode ala mangutum muka kalambe be anga kalamlo ngono ala aywa ka ala ya dile ko ka dafa ka mangutum mangutum muka aywa famiya tuku nyumana ikira tawhidi tigi nyumai
o kuma i ka seli cogoya i ka sun cogoya i ka jagani i ka hiji kɛcogoya nin dugumakolo in ka yan o jɔlen kun don madinɛkaw ka diinɛ de ka silamɛya laseli alakiraba cilen ka kɛ kira ye maka san 13 su ma ni tile man di adina lahu rabbuhu bil hijra min makka ila madina a daba ma jɛna ko sedam hudu ne ala ka yamaru do ne b'a dɔn e tɛ sira wa i tɛ jitɔya waw kiraw ye ne ala ka jɔnw ye minnu kɛrɛkɛrɛ ala ye aw bonya boli ma i tɛ boli ka bɔ dugu in kɔnɔ bari sabu k'i siranna walima ko gɛlɛya ye i dekun nka ne yɛrɛ ala de jɛn'i ma bɔ n'i ka diinɛ ye sedam hudu bɔlen n'a ka diinɛ a taara madina de madinɛkaw de ye dunun ni balata ka karamɔgɔ ɲuman kunbɛn ka kunanjɛ kunbɛn ka diɲɛlabɔ kunnawolo kunbɛn ka bonya jiri turu u ka dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ lam yabqa min umrihi ila 10 sanawat a y'a sɔrɔ foyi ma to ala ka ŋana si barikale la fo sandan o sandan de kɔnɔ basa nura min sadrihi a ye nɔrɔ a ye fɔnɔ ka bɔ a dusukun na a ye kuranɛ hijiw 60 d'u ma k'a dafa a ye seli cogo min k'u ɲɛna a ye sun kɛcogo min k'u ɲɛna a ye hiji kɛcogo min k'u ɲɛna a ye asilamuso furu sirili kɛcogoya min k'u ɲɛna a ye sanni feere cogoya min k'u ɲɛna baara kunbaba ni baara fitinin a y'a bɛɛ kɛ u ɲɛna u y'o de kala bolo a fatula olu de y'a janaza kɛ i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na olu de ye cɛsirijala siri ka kɛ karamɔgɔ ɲumanw ye ka kɛ diɲɛ bɛɛ karamɔgɔ ye k'a sɔrɔ su ma ko tile ma gun a diinɛ ma taa yɔrɔ jan an karamɔgɔ ɲuman ɲɛ yɛlɛla ala ka dɛmɛ don sedam hudu ye kabini sedam hudu ma fatu ala ye maliku bun anas kibaru fɔ a ye ko a fimandenw ye yanni ɲɛ ka datugu ko alimul madinati bɛ sira la a bɛ na a nanen ala sɔnna san 17 kɔnɔ a ye diinɛ kɔnɔ ɲɛ fara ɲɔgɔn kan o don karamɔgɔ minnu bɛ madina katiba a bɛɛ lajɛlen ye jala bila maliku bun anas ye ko ni maa bɛɛ ya k'a bɛ diinɛ si dɔn ala ɲɛna e ma maliku shabun sagiru denmisɛn fitinin jama'a kullama indana fɛn fɛn b'an bolo diinɛ na dɔnni na a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko tuma i sigi ala kɛra ka misiri kɔnɔ yan i ka mɔɔw kala ala ka diinɛ na a ye maa kala de daminɛ o la si san 17 dɔnnibaa maa 70 ka lijaza dilen kɔfɛ fo si san 40 o kuma de la asasa ma'alima mazhabi a sɔrɔ k'a ka mazhabu sɛbɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ Sheikh al-Allama muso wage ye a sɛbɛ cogo min na ka di an ma o la an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barika da an ka diinɛ ye madinɛkaw ka diinɛ laseli de ye wa o de ye silamɛya yɛrɛ laseli ye o de ye kɔrɔ ye silamɛya tɛ yen min ka kɔrɔ n'o ye wa huwa as-sahul afhami faamuya tɛ yen min ka ɲi ka tɛmɛ o kan n'i ko dɔ ka ɲi n'o ye i sogora a la Seydina Muhammad ma f'i ye Seydina Muhammad minnu ye ɲɔgɔn ye a ye min fɔ olu ye o de ye nin faamuya tɔ bɛɛ bɔra o de la o faamuya ɲuman tanaqalahu rijalu jilan an jili kabiran an akabiri nganaw y'o de di ɲɔgɔn ma dɔɔni dɔɔni sirifiw ka duw la Muktar Kunta denw a n'a mɔdenw na Cheikh Amadou Masina denw a n'a mɔdenw na Mahmoud Abdoulaye Suwadu denw a n'a mɔdenw na Ala Cheikh Umar Futi Tal denw a n'a mɔdenw na nganaw y'o de di ɲɔgɔn ma dɔɔni dɔɔni fo nin dugumakolo in ka yan o de y'an ka kalanbolo fɔlɔ ye maa o maa ye dɔ wɛrɛ fɔ yan o kɛra sisan de an bɛ ala deli ala ka k'a ka alaya kama ala ka to silamɛw ka nin faamu yan dugu jabitigi bɛɛ a bɛɛ tɛmɛna nin sira in de fɛ ŋana bɛɛ a bɛɛ tɛmɛna nin sira in de fɛ minnu taara ala ma ani minnu b'an bolo bi o kama umirna alla nukhataba an-nasa illa bi qadri uqulihim a fɔra ɲɛna an bɛ kuma mɔgɔw fɛ o hakili bɛ se min kɔrɔ an b'o de fɔ a ye ni ne bɛ kuma fɛ a faw n'a mɔkɛw ka diinɛ n b'o de fɔ a ye n'a y'a sɔrɔ min porokotɔ la n'ala ye hakili d'i ma i bɛ se ka n'i jɔ i fa kɔfɛ n'ala ye hakili d'i ma i bɛ se ka n'i jɔ i mɔkɛ kɔfɛ ni m'o hakili sɔrɔ i bɛ to kura in kan nka i bɛ se kɔ de i tɛ taa ɲɛ a kana k'i ɲɛna n'i ye fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i fa ni mɔkɛ barika madama o balona nin diinɛ asiliyu in de kan ni islamul asilu in de kan wallahi la ilaha illa huwa i ye se ka jamu ko karisa bi ka fisa ma dɔrɔmɛ 2 b'a bolo karisa bi ka fisa ma ala ye sanga d'a ma nka karisa bɛ a fa ɲɛ dugawu jaabi la karisa b'a mɔkɛw ɲɛ barika la karisa b'a mɔkɛ a fa n'a mɔkɛw ɲɛ ala dɔn ni ala ɲɛ sira ɲɛ na i bɛ fatu ayiwa i kaburu bɛ kɔrɔ ayiwa i t'o mɛn maa da maa t'o fɔ basa a tɛ yen min tɛ a tɛ fɔ o a tɛ se ka kɛ o kɛcogo foyi t'o la ala mɔkɛ maa si ye o tɛ se ka kɛ fiyewu ka da mun kan a tɛ yen o a tɛ yen min tɛ yen o tɛ yen ala ka hakili ɲuman di an ma ala k'an bɛ sababa ma o la alisilamɛw ni ne sigira yan o de la ne ye garibu ye ma caman k'a la fitinin bɛ n bolo n b'a fɔ a ye sira kɔrɔ in de kan o sira kɔrɔ ni maa min y'a minɛ insha allahu ta'ala i se bɛ bɔ hoka in na i bɛ bɔ fereke la i bɛ silamɛya ɲuman min sɔrɔ a b'i se ala ma
ولد من الرسالة القيروانية للعلامة أبي زيد القيرواني رحمه الله ولد من ندر أرسال الله ويانا الشريعة كده ببارك لني أنا كلام بلون كرمه بيت منافع ويا سبتي أون دم سوني كو أرسال كده ببارك لني كنا على دون على بتشوكو نيلا ينيو كو أرسال بما سي أوما أرسال أنا من حاجة تحضيري لا أنفع ندوك ما كلين جايا أنا غنى ويا أرسال فرا أجافوكا أودي لنا وزكرا amba fo salamo yo ko arsala ko arsala tika dakunya kilingele be anyo muqalliduna yo nganjige kan alala ko dakunya kilingele bele jele minane do min nasl kitabi wa sunnati an-nabiy al-mustafa sallallahu alaihi wasallam wala anani rabbila o dalu dili la khawfa at-tatwil wal itnabi antna dalu jola ni qur'ana ayaye ko ambe puma bugu moyi amba fo dama ngo arsala tiki pumana wa walada be aka babu la babu minna ya sabena bulu barkama ko babu no fil iddati wan nafaqati wal sabara'i kun ye bonda ye mina sabeni ke alkramande ye fil iddati lidaccu ko yala ni alsalama musomi ni afrika ya bla ka baka furula aka lahla ka ke chugodi asalamu musomi na furke fatura kale to balola aka lahla ka ke chugodi wan nafaqa na asalamu muso dona furula aka dahiri me chukoya ka ke chugodi wal sabara'i ni muso bina bom mara do kono misalula jomso do kata mara were kono aka lahla ka ke chugodi ni walada inde bayi sigi temenewna anye dofo abunda daminena ad-darsu tabi'un lis-sabiqi walada jurut tukume walada korolela ni kitabbe mamunu mbolo bittugo anno fe kalandewu mali an korwari nyame kalandewu fe kube kan lame ala kanu sara kayra la ne kono magobe mina o dugo ye ngande sanuma ngane warima mawma beka ngad darsu in lame magobe beka dugo la kan sama dugo la ala jati kama fitilim bi fo ala ka sabati ala ka to aka fo ba nafa be fo munu nya ala ka to akolu nafa o saray barajin barkam ya ala fa ala kan garsa kawla jeni la harakuna jab sorola opma intabihu lima aqulu wa'u ayatlu ma jongana bina pma ni def mun takop may de mimna pma sa kala rabuka ka timini kunta tay abashi don arifu billahi do wa bi setama sirain tama chokola maliku saghiru de bina pma abu sayyidina al-qayrawani yaqulu bil lisani aywa qalamihi angara mako arsalatigi abina pmani akabigi dalane ala kana sara kayrala ako wasbara as-saghirati fil bay'i in kanat tu'ta'u 3 ashhuri la ilaha illa allah angana ni nungmana wallahi ni hadisata ni qur'an ayata mashika pmanu ko pmat saka geranyona o de la ngafe nonde ya on bobolola ho fi ble wulile ni ngafe nonde ya bobolola ni nungunde fuk mitanani ala kanu sara kayra langa ala ka fanyumo zara mun ya ondale sona bato kuno ko hey dem so ay wuli nyonde jizo bina do aka ay wuli jona ambo fawfu arsalati ko ako wasbara as-saghirati maana isbara al-amati as-saghirati ube pmasrunya jango pma kana janya jango afam ko kanye akalla yini ako wasbara as-saghirati ako maana isbara al-amati as-saghira anana na'atu ya iman ututike kapma surnya basabu a photo ni ba fodama iba yakono wasbara as-saghirati demse muso iba don ka kama jomso ma jomso minye muso demse niye ko ka kono sanunya sharia la fil bay'i firila namma ke ko nimma ko joranga jomso demse ni songona ko sharia be afo makany ma ko ma tafakkar wa atabir imiri al halala demse ndo nga aywa min allati tuta'u abe musawla musamin bi aywa kafo nyonya opma nashisra o hakema islamia sharia ba bla minami ngono ibi kalo saba nyana fle ka kono bara sanuya ni oye fi kata danganiya soro kek mbe selimi ngama parce que ka jomso do e kan na folo do yi halala do itado aywa e ka kono bara te afar sokola no sabatira opma sharia ba fokopma akono sanuyara opma e kana sama ble kata sika weres aywa do fere kono opma sisa yamaru bi bole ibse ka fere ka songomene ako wal ya'isa ay wala amatul ya'isa jomso meni ofana jigit gara milal mahidi hayda joli yelila maana li kibar sinha ashkuru bayakama ni jomso de akorola am banyon ko hakatu la da joli tnama ble opma la da joli nanini annabaliya
o be kɔnɔbara aywa kɔnɔbara tigiya ni kɔnɔbara danya min fɔ o lahalaya tɛna ale la arsalamuso n'a ye laada joli ye dama b'a dɔn ko a nin waati in na ne kɔnɔbara tɛ ne kɔnɔma tɛ n'a sɔrɔ aywa fɛn bɛ n kɔnɔbara la n man kan ka laada ye nin cogo in kan o tuma ni muso min aywa kɔrɔla fati laada ye bilen k'o fana ni jɔmuso don n'a makɛ bɛ fɛ k'a feere ka sɔngɔ minɛ k'o fana ka kɔnɔ sanuya halasatu ashuhuri k'o ye kalo 3 ye a ko wallati la tu'ta'u fala sabra fiha ay amma la'amatu allati la tu'ta'u fala sabra fiha a ko jɔmuso min ni a makɛ tɛ ka s'a ma a danganiyanen don a dusukun na ko ne ka nin jɔmuso in foyi tɛ n'a cɛ nin jɔ fila se ka cogo min na a ka sanu a farikolo la suya jɛ a bɛ se ka sɔngɔ minɛ tileya jɛ a bɛ se ka sɔngɔ minɛ sabara o tɛ o jɔmuso in na a ko waman ibta'a hamila min ghayrihi aw malakaha bighayri al-bay'i fala yaqrabuha wala yatalazzazu minha bishay'in hatta tada'a ako ومن ابتاع حاملا ومن ابتاع عند الفقهاء معناه ومن اشترى كلا نوع يجيكو فاميا ارسلتك عباره لناك ومن ابتاع معنا ومن اشترى اكو ومن ابتاع حاملا كن ما مي جومسو سان جومسو مي حال كونها حاملا الحلال كون برا بالا من غيره كون برا يمبالا كبو تشوره دلا معناه اكمbe تشدو كفرلا مي افركي غالي جومسو ايوا ايوا muso san o fɛ ka ni kɔnɔbara to ɲɔgɔn na aw min zani wal iyazu billah walima a y'a san jɛnɛyakɛla dɔ fɛ a y'a sɔrɔ jɛnɛyakɛla dɔ bolo min ye jɛnɛya k'a la ka kɔnɔbara sɔrɔ a fɛ o tuma sariya la sisan ale bɛna a kɔnɔbara sanuya ka sɔrɔ ka a se ɲini a na walima ka furu a silamɛ sariya ye mun fɔ o la k'o lahalaya la aw malakaha bighayri al-bay'i walima a ye jɔmuso in mara bighayri al-bay'i ka sɔrɔ a ma kɛ ni feere ye ma'anahu malakaha min irthi aw hibati a y'a sɔrɔ a y'a tiɲɛ ta jɔmuso dɔ a y'a tiɲɛ ta a fa kɔ walima a y'a tiɲɛ ta tiɲɛ sɔrɔli sira dɔ fɛ walima mɔgɔ dɔ y'a nin a la n'a y'a sɔrɔ ni o sira fɛn fɛn ye silamɛ sariya ko maa dama ni kɔnɔbara b'a la ko fala yaqrabuha a kana gɛrɛ muso in na wala yatalazzadu minha bi shay'in a kana damuta baara siya si tɛmɛ ani muso in ni ɲɔgɔn cɛ o lahalaya la hatta tada'a fo kɔnɔbara min filɛ a la fo a ka o den in bange li khabari ka da Sayyidina Muhammadu ka kuma kan Sayyidina Muhammadu ko a mandenw ma a ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri a ko Muhammadu mandenw ni maa min kɛra aw la k'o daamɛ Ala la ko Ala bɛ yen wa daamɛ lahara ko la ko lahara ko bɛɛ ka na ko fala yasqiyanna ma'ahu zar'a ghayrihi ko a kana a ji kɛ ka a tana ka sɛnɛfɛn sɔn ni ye ibara de ye ibara hakima jidda ni ye kuma ɲuman de ye Sayyidina Muhammadu de y'a fɔ a bɛ fɛ k'a fɔ ko ni dama la ko Ala bɛ yen dama la ko a kira bɛ yen ka wali kɔnɔbara to muso la kana s'a ma ji dɔ fara wali sɛnɛfɛn kan Sayyidina Muhammadu de ye nin fɔ o la alisilamɛw jogo ɲumanya ye min ye o waati la ni jɔmuso in jɔ cogo ni a ye ɲɛnɛ ye a tigi kabakoya ko a diyara ye a b'a san ka jɔmuso in yɔrɔ janya a la ni Ala y'a kɛ ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ waliden in na o kɔnɔbara in o kow bannen kɔ a b'o den segin a tigi ma a bɛ segin ka kɛ sanbaa ta ye o tuma a kɔnɔ sanuyalen ye a bɛ se ka jɔmuso in kafoɲɔgɔnya a ko sukuna li kulli mutallaqatin madkhulun biha a ko sigi so wa sukuna ma'ana as-sukuna wajibu li kulli mutallaqatin madkhulun biha a ko muso n'i y'a furu ka don n'a ye i ka so Ala latigɛra la kɔfɛ Ala ye furu da ani ɲɔgɔn cɛ i y'a bila a bɛ sigi so min kɔnɔ yanni ka taa se a ka lida dafali ma iddatu talaqi bilali lida dafali ma k'o so in o sigiyɔrɔ in dili furucɛ ma k'o ye wajibi ye a ko nka wala nafaqata ko a dahirimɛ kɔni balo tɛ d'a ma maa d'a ma furu jɔra barisabu balo dahirimɛ o ni furu dulonnen don ɲɔgɔn na nka a bɛ sigi so min kɔnɔ
wɛrɛ tɛ se ka furu fɔlɔ f'a ka bɔ e ka iddatu talaki kɔnɔ o sigiyɔrɔ in ye i ma wajibi ye nka a ka to n'a ka ji o b'a yɛrɛ kan ka da mun ka furu jɔra a ko illa lillati tullaqat duna thalathi illa lillati tullaqat duna thalathi fo n'a kɛra muso ye muso min bilali ko la min bɛ 3 ni duguma cɛ a cɛ y'a bila bilali ko 1 a bɛ se ka se ka taa cɛ in ka furu la talaqu raji'i de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a y'a bila bilali ko 2 o cogo 1 don i y'a faamuya nka n'a bilala bilali ko 3 o kuma dahirimɛ banna a ko walil hamili kanat mutallaqa wahida aw 3 a ko dahirimɛ o bɛ di muso kɔnɔbaratigi ma muso min n'a cɛ y'a bila k'a sɔrɔ kɔnɔbara b'a la cɛ in bɛ dahirimɛ di a ma kanat mutallaqa wahida muso min bilala bilali ko 1 aw 3 walima a bilala bilali ko 3 dahirimɛ bɛ d'a ma kɔnɔbara in kama a ko wala nafaqata lil mukhtalati illa fil hamli a ko nka muso min kɔni y'a yɛrɛ fosi ka bɔ furu la ka furu cɛ ye ko ne ka giri e ma danbe la n ka giri i ma se la e ye ne ta ka n bɔ fa min ka du kɔnɔ a bɛ dumuni min di yan a n'a bɛ ji min di yan a n'a bɛ siyɔrɔ min di yan o fanga t'i la ka di yan ne ni kun jɛnna n'a ye n bɛ se ka segin i fɛ i ka lahalaya in kan nka ne b'a fɛ i ka sira di yan ni muso y'a yɛrɛ ɲini ka bɔ cɛ ka furu la o lahalaya la furu bɛ ban o ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa dahirimɛ tɛ ayiwa dahirimɛ muso in sigilen bɛ yɔrɔ min na ayiwa dahirimɛ dita ayiwa ani cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa lahalaya foyi la illa fil hamli fana kɛra lahalaya kelen ye n'a a y'a yɛrɛ fosi ka bɔ cɛ in ka furu la ka taa ni kɔnɔbara ye yani a ka yɛrɛ sɔrɔ o de in na cɛ in bɛ dahirimɛ d'a ma a ko wala nafaqata lil mula'ilati wa in kanat hamila ko dangani muso min ye ayiwa muso min n'a cɛ ye ɲɔgɔn danga sariya ɲɛfɛ cɛ ko a muso ma kɔnɔbara min filɛ la ne ta tɛ muso k'i ta don o ma diɲɛ n'a ye u taara sariya ɲɛfɛ ka taa ɲɔgɔn dangani kɔfɛ sariya y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko muso in dahirimɛ foyi tɛ o ni cɛ in ni ɲɔgɔn cɛ wa in kanat hamila hali n'a sɔrɔla kɔnɔbara bɛ a la waati cogo kama ala sɔnna nin dɔɔnin de sera k'a fɔ nin de bɛ wele ko fiqhul islami asilamɛya diinɛ faamuya ɲuman Imam Maliki ka mazhabu kan n bɛ min fɔ kalandenw ɲɛ i to an ka segin nin ma nin de ye diinɛ hakika ye sɔsɔli ni hɔwa huta min na barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa fi hadithi nabiyyihil karim innahu huwas sami'ul alim ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير البشر الياسمي إليا توهاري المصطفى من مندوري أطائر المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما